Masa nebeni alaye masa aramani musona kaseni flada ama angatama kayansoro ala aumesara ala iniche maruka sisuku mangano seyamai amma kuntigi Muhammadu to ati jonto nejatigi kaida fana de Muhammadu Sangare so jeli amara sababu de fana siribe denye Muhammadu Sangare flake ne kanu kamalenye kantege kunta ka da Musa poate tiga yerebia ka fo Musa ne ka jeli de ni ne kanu muye odoye biye Jesu de Musa poate amane labla go babele ne Musa jaha sega ni babi buye kumaro ha Mariano mukemo kalifima katida ale kumakando kabo kaiba bala chukurasi fana siribede ninya tala woni folo kara mogodo ninya te fana dena sona barobara bae ya de Muhammadu Sangare flake ida nima flake mafa ko donda tongelema me me no nyabala ode Himalaya de Murike Dramani Sangare Bari Sangare bari mado kele kono ni kama kun flama ke termai flake inisu ala ya kora machokura ne korake ida noye Muhammadu ye ina ka jama fone kode akele ne Dramani yana kana hami kana joro hey boka yi kana ne Dramani mbe maini cheni nyuma che engala flake ibade ke sigire mea masa Solomana nini maru ka voyage laba ama voyage mu kofe diriba kalama akere selo ka dugula jasaro odo nini flake boro chamanke yiri koro se ajobe mu kosuke sari diri ini ka kalando sigile fle au kala mu wake boro le nyana dimi madonela au kala mu wake boro le na makongo abi ya fama de ngani yoroni fo abi maru dala kane ngoni koro machama na famala medri ini ka kalando ayo bomba ne kana ko ngana medo note ka fana dento bolo lenya makala mada dudilla o minisendi kono ya ayi ale bende so aba fo chukura nini tibo afo nyembe do faraka kana boya katama were deli nyelairu tayo ngom Muhammadu nkala alala wallahi ini ka kalando mbole ko fe itele to songon fo yorola ko fe mikoro la kakuma yo lairu ta fana siribe dende mesaya amina nela de diri mi fe ka do nini kalando mbolo lendo bamako ya no teneti kibaru kala matugunde muride ani malikide siradenge ni tala somo fe ni dona komo tiguka diri nuko ko maru ka kalando ko kanyata ga yemu ni fini ne jogora sugo ni ndo ma o ka saraka ya kawi Numuke sababu do ne kwa satikide ntika mafisiri wale samaje juru modi umaru kwa tebia amara bia ko kelente sena jigi abulo tebeli bia ale de permu
ma o y'a sɔrɔ Musa n t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ mobili sɔrɔ jɔn don mobili kɔnɔ o de ye Mamu den ye Kisi Majara Temeli ni su ka barika da Madu jigiw ye minnu ka jigi ma kɛ gɛrɛdi jigiya ye Moribo Fɔnba ani Zumana Fɔnba Ɲamakɔrɔ tɔɔrɔw n bɛ barika da u ye walayi ninnu na Madu kanu Sidibe fila Sira Musa ni Samana dogoni ya Fulake munafiki Siribe siribola ka barika da ala ye ka da kira ka barika da ko bani sangi donso ya kare mu Traoré na ka donso de o ka barika da Nsaya na goni konoma Nine wasolonga ukasoro fe kono ye para kukuru fɔbaga de ka ca tɔmɔgɔla lasi de kɔnɔ man ca lamini ni karamɔgɔkɛ bi baro a kɛla kita numu tɛna ali ka san nɔ an ye baro kɛ kɔda la a na fɛn dɔ fɔ ne y'i kan Sidibe Sukole Sidibe Tina k'a fɔ ye nin bɛɛ bɛ yɔrɔ ɲuman nɔfɛ karisa mɛnna si la karisa si dɔgɔyala a bɛntɔ saya de ma mɛ tɔmɔgɔla ni ne kɔngɔla aw ɲɛna yan ni ne hamina aw ɲɛna yan walayi ne b'a fɔ n k'aw ma kɛ Madu nkalon t'a rɔ karamɔgɔ sa ye mɔnɛ de Fatumata jigi ma ca yanni ne ka se yan ma i ni ye ne wele a ye ji kan dɔ de fɔ K'a barika olu ye kanu Fatumata e ma ye ne ɲɛ jɔ i ɲɛ la ko mi kuma n tɛ se ka kuma wa saya jɔ bɛ mɔgɔ sɛbɛ sa jɔ tɛ fana de y'i da fulakɛ ŋaniya ka ɲi kojugu Jabate